Bi ye alamisa ye marisi kalo tile 20 san 2025 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la aw minnu b'an ka kunnafoni ni k'a lajɛ an ka bɔlɔlɔsira kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔnɔ kan ma foli belebeleba ye aw ta ye kunnafoniya ale waati sera a y'aw bisimila. Daminɛla bi tɛnɛn tɛmɛnen ni o bɛnna marisi kalo tile 17 ma o kɛra Abdulkarim Kamara ni bɛɛ b'ale wele ko Cabral ale ka tayani san 45 kɔni o ye an ka ministre ɲɛma ni o ye journal de division Abdoulaye Mayiga ye walasa ka tasibila kɛ ka ɲɛsin ni lakɔliden ale ma a ka tayani na a taara jiri feere kɔni ni ka o da a su kɔni o ɲɛma an b'a dugawu kɛ Ala ka barabara dali nɔgɔya ye. La haute autorité de la communication ale ɲɛma ni o ye Gawusu Kulibali a tun bɛ kunnafonidilaw olu kɔni ɲɛma min ni a ye weleweleda ka o lase maa minnu bɛ yen nɔ k'u bɛ fɛ ni ka radiosow ka o dayɛlɛ fo ka taga se teleso kɔni o dayɛlɛli ma o baaraw kɔni olu daminɛna ka ban k'u bɛ se ka u ka sɛbɛnfuraw ni ka olu donni kɔni ka o daminɛ Haki yɛrɛ ɲɛmayaso kɔni o kɔnɔna la a baaraw olu bɛ to sen na fo mai kalo tile 5 san 2025. Wagati la fɛn min pharmaciens ka syndicat ɲɛmaya olu kɔni tun ye a yira k'a fɔ ko olu ni AMO kɔni tɛna na a baara kɛ ni wagati dɔ kɔni o sera ka sababuya kɛ u tɛ ka u ka musakaw ni ka olu kɔni sɔrɔ ko k'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko u ni AMO maaw kɔni ye sigi ka kuma ni ka o kɛ u ye bɛnkafɔw fɛnɛ ni ka o sɔrɔ u ka sigi ka kuma ale la ko sisan kɔni AMO kɔni ale bɛ se ka a ka baara kɛ a kɛcogo o la baarabila in kɔni u ni ɲɔgɔn cɛ o kɔni ɲɔngirila an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ. An bɛ taa Sikasokaw olu fɛ yen nɔ sanjiba o de kɔni nana dɔgɔkun tɛmɛnen na Sikaso dugu o kɔnɔna la min ni météo y'a jira k'a fɔ ko milimɛtiri 32 ka taga se milimɛtiri 76 kɔni o ma ni sanji in yɛrɛ kɔni a kɛra sababu ye ni Sikaso dugu dɔ kɔni bɛ yen ni o ye Ɲaradugu ye olu kɔni ka pomme de terre foro kɔni sanji kɔni taara ni ale bɛɛ ye. An bɛ taga an sɔngokaw olu fɛ yen nɔ n'an taara an sɔngo an bɛ taa gasi ale bɛ bura sigida o kɔni na dugulamaw olu y'a jira k'a fɔ ko maa dɔw kɔni nana bolimafɛn sen 2 la min n'u y'a laɲini ka u ka bagan ni o ye saga ye ka o kɔni jɛso ni ka taga n'a ye ka maramafɛn kɔni to u bolo Ala ni dugulamaw kɔni ka cɛsiri fɛ u sera ka tɛgɛ kɔni da ni maa 2 ninnu kan u y'u minɛ ni ka t'u di an sɔngo sɔrɔdasiw olu ma. Dolanci ale bunakun kan fɛn min ye collectif de défense du réel de Bamako ye n'ale bɛ wele ko funufunu ko k'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya sa réel supporteru a cɛman fara a musoman kan fo ka taga se a denmisɛnw na a maakɔrɔbaw ma u ma maa kɔni bɔ maa la ko wagati in na o ɲɛ b'a la bɔlɔlɔsiraw kan ŋunuŋunukan dɔw kɔni bɛ ka tɛmɛ min na a bɛ ka fɔ ko gɛlɛya kɔni o bɛ réel la ale kɔnɔna la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ ko k'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan maa minnu kɔni bɛ ka nin kunnafoniya ni ka olu kɔni cari ko maa ninnu bɛ ka nin kunnafoniya ninnu kɔni fɔ u yɛrɛ ka laɲini kɔni o de kama ko n'o tɛ ko gɛlɛya fosi o kɔni tɛ réel la ale kɔnɔna la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ ko tiɲɛ don ko san 2024 kana se san 2025 daminɛ kɔni ma réel kɔni a ye gɛlɛya damadamani ni ka o sɔrɔ o gɛlɛya yɛrɛ kɔni sɔrɔla entraîneur ko gɛlɛya de kɔni fɛ nka Ala ni réel la maabaw olu ka cɛsiri kɔni fɛ u sera ni ka entraîneur kura kɔni ka o ɲini ni ka o di u ka dolancilaw kɔni ma o entraîneur in kɔni y'i cɛsiri kosɛbɛ fo ka u se yɔrɔ la u yɛrɛ kɔni tun sigilen tɛ ni yɔrɔ min ye Ala ni u ka réel la maabaw olu ka cɛsiri kɔni fɛ réel la basi foyi tɛ a kɔnɔna la u bɛ ka baara kɛ a kɛcogo ɲuman kɔni o fɛnɛ na collectif de défense du réel la funufunu k'u b'a ɲini réel supporter bɛɛ lajɛlen fɛ u ka to réel cakɛlaw olu kɔ ka sababuya kɛ u bɛ baara la su ani tile walasa ka se ka réel la ka ale bila a bilayɔrɔ kɔni o la réel ɲɛmaw ko k'a da maaw kulo kan fɛnɛ k'a fɔ ko u kɔni ye terrain dɔ ni ka o jɔ ni o ye basket kɛ terrain ye baara yɛrɛ kɔni daminɛna a kɔnɔna la ni seli kɔni o ɲuman tɛmɛna u bɛna a baaraw ni ka olu kolomokari. Mali kunnafoni jabarani na jabaw ni kunnafoni tun b'an bolo kɔrɔ bi ni k'a da kulo kan aw ni ce aw ka lamɛnli ko ɲuman na bi kɔni ye sunkalo ale tile 20 ye a bɛ ka i torintori ni ka se a kuncɛma yɔrɔ ma Ala k'a tɛmɛ ko ɲuman di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.